Foli ni tanuni an b'a di an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na maa o maa sogolen bɛ an ka téléso mandi la n'o ye muso TV télé kelen min bɛ Mali kɔnɔ musow tɔgɔ la olu ka jɛmukan man di n'o ye cɛsiri jala bi cɛsiri jala an ka jala an y'a ta ni ka siri muso lafiya mɔgɔw ma an ni olu an bɛna jɛ bi ka baro min kɛ sɔni san a y'aw sɔgɔlen to aw ka téléso mandi la sɔni Amina do min b'a ko la a kungo n'a ɲɛɲɛ Amina a da aw ɲɛ kan a n'aw tulo kan i n'a fɔ an bɔra ka a fɔ aw ye cogo min na bi ani musow lafiya mɔgɔw an n'olu de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi cɛsiri jala la an bɛna lajɛ an ka jala yala u bɛna Amina cogo di bi cɛsiri jala an nana bi an ka musow lafiya mɔgɔw fɛ an bɛna fɔlɔ maa min na o de ye Asan Sumano ye Asan i ni sɔgɔma baasi t'i la alhamdulillah ok Asan yɛrɛ ye jɔn ye Asan bɛ se k'a yɛrɛ ɲɛfɔ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen nin waati in na d'accord sani n ka foli kuma daminɛ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo muso TV lajɛbaga bɛɛ lajɛlen a n'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen mɔgɔw ka heure tɛ kelen ye ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ bɛɛ ye ne ye Ayisata Sumaworo ye n sigiyɔrɔ bɛnnen don Jɛnɛbugu ma n ye muso lafiya coordinatrice ye muso lafiya yɛrɛ kɔnɔna na baara jumɛn bɛ kɛ a kɔnɔ bon muso lafiya kɔnɔna la anw bɛ sumanba yɛlɛma de kɛ c'est à dire n'i ko sumanba yɛlɛma fini b'a la tiga b'a la an bɛ tiga yɛlɛma ka kɛ juga ye ani fini ka tila ka tiga yɛlɛma ka kɛ tigadɛgɛ ye an bɛ kuku harapew kɛ an bɛ ziga dumanw kɛ an bɛ fɛn misɛnnin caman kɛ yala o kɔfɛ Asan bɛ baara wɛrɛ kɛ wa awɔ n bɛ baara wɛrɛ kɛ parce que n ye activiste ye n bɛ foire fana kɛ foire nationale ani internationale n bɛ Mali minɛnw ta ka bɔ n'a ye ka taga diɲɛ dugu caman na donc ni n taara dugu minnu fana la n b'o fana produit ta ka na olu fana feere Mali la yala hakilina jumɛn nana Asan ma Asan ka se ka don nin baara in kɔnɔna na Asan bɛ se k'o ɲɛfɔ an ye d'accord o diyara n ye hakilina min nana fɔlɔ ka ne don nin baara bɛɛ kɔnɔna la n bɛ n bangebagaw fo parce que denmusomanin tɛ kɛ foyi ye a ba kɔrɔ n wulila n y'a sɔrɔ n ba ye muso cɛsirilen ye muso sabatilen don a bɛ baara caman kɛ a fana ye n bolo don commerce la k'an bolo don k'a yira k'a fɔ musow kan ka droit de ɲini ka se ka bɔ nɔgɔ la kɛ parce que n'i ko muso i ko du n'i ko muso i ko sigida n'i ko muso i ko jamana donc n y'o ye n ba la fɔlɔ o de ye n yɛrɛ invité k'an don bɛɛ kɔnɔ bon an ye tagamaba dɔ boloda a 2011 caravane ba dɔ kɛra maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan ka diɲɛ bɛɛ an bɛ se k'a fɔ ten Afrique dugu caman b'a la plus précisément Afrique de l'Ouest ka fara ɲɔgɔn kan ka taa Sénégal ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka caravane mondial dɔ kɛ o caravane kɔnɔna la mɔgɔ caman de tun b'a kɔnɔ minnu tun bɛ hakɛ ɲini na wa a waati la anw tun bɛ ka hakɛ min ɲini o tun ye du kungo ni jamana kungo ye parce que n'i ye du kungo ni jamana kungo fɔlɔ i b'i hakili se an musow ma c'est à dire an ka bila minɛn kɔnɔ minɛn min bɛ an bɛ se k'an yɛrɛ y'a la musow kana kɛ den kɛrɛfɛ ye o jɛkulu de kɔnɔna la depuis 2011 ka se bi ma o bɛɛ de hakilina na ni muso lafiya ye yala Asan ye kuma caman fɔ muso lafiya kan ni kɔfɛ e ko k'e bɛ voyage kɛ ni ka na i y'an minɛnw k'olu ta ka taga feere ka tila ka i natɔ tuguni k'i kun fa ye minɛnw fana na ka na n'o ye Mali la ka n'olu fana feere yala o jago kɔnɔna na Asan bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye wa awɔ n bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ kosɛbɛ parce que o yɛrɛ ye n ka baara filanan ye parce que Mali minɛnw filɛ nin i b'a jateminɛ maliyɛn bɔlen don kosɛbɛ n'i taara diɲɛ dugu dugu la i bɛ taa maliyɛnw sɔrɔ yen u bɛ hami u bɛ dumuni sɔrɔ mais k'a ye k'a fɔ c'est à dire u ka alimentation de base i b'a fɔ ko fini filɛ bɛɛ b'a kalama ni juga denmisɛnniyaw la depuis école la an bɛɛ bɛ nin dumuni de kɛ bon du Bamakɔ kɔnɔna la du kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen semaine tɛ se ka kɛ ka ban ni tigɛdɛgɛna ma tobi du kɔnɔ bon n'i y'a fɔ ka sɔrɔ ko foire internationale bɛ yen n'i y'i ka stand ta ka taa ni Mali minɛnw ye maliyɛn kelen-kelenna fɛn fɛn bɛ tɛmɛ n'a ye stand ninnu ye a bɛ kɛ komi u ye sanu de tɔmɔ u b'a fɔ u hakili bɛ jigin k'u t'u faso la u tun bɛ dumuni kɛ o yɛrɛ la an bɛ wari sɔrɔ mais c'est à dire an bɛ nisɔndiya ni bonya ni karama min sɔrɔ o ye baara in diya ne ye mɔgɔ caman de sigilen don kɔ kan u bɛ nin minɛn ninnu ɲini bon ça veut dire sisan anw b'a baara kɛ yan an b'a ta ka taa a d'u ma f'u sigiyɔrɔ la bon n'o fana kɛra an bɛ wari minnu fana sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ an b'o fana don yen minɛnw na i b'a fɔ maliyɛnw fana mago bɛ se minnu na parce que voyage ma nɔgɔn bɛɛ ma comme ça an fana bɛ yen minɛnw fana ta an bɛ n'olu fana feere Mali la an bɛ baara kɛ ten tɔ de. Ne filɛbagaw aw kɔni bɔra san na Asan Sumano aw bɔra ka taa kumaw lamɛn
ni ma nɔgɔn dɛ nin baara kɛli ni ma kɛ muso cɛsirilen ye i ma kɛ muso ye muso min kɛlen don ka baara minɛ k'a sigi a cɛ la kojugu k'a fɔ de ko musoya tɛ da ka sunɔgɔ ye ko muso i ka wuli ka dɔ k'i yɛrɛ ye n'i wulila ka dɔ k'i yɛrɛ ye don dɔ i bɛ kɛ fɛnba ye jamana in kɔnɔ Asan an bɛ segin ka na i ma hali bi an ɲɛ bɛ min na nin ye n'o ye fini fini ma nɔgɔn dɛ yala Asan n'a ka muso olu bɛ fini ko cogo di k'a jɛ nin cogoya la ka tila k'a kɛ sase cɛ ɲumanin kɔnɔ k'a feere yala aw bɛ nin baara kɛ cogo jumɛn na fini yɛrɛ aw b'a sɔrɔ cogo di fo ka taa se nin baara in kɛ cogo ma. O question diyara n ye kosɛbɛ ɲɛ b'a la ne tɛ se ka kuma b'a la fo n ka n ka musow fo nin yɔrɔ la ne ni musojɛkulu muso lafiya muso minnu bɛ baara kɛ olu de bɛ nin fini ko ta k'a ja k'a fin k'a kɛ mana la k'a pese dɔɔni ka étiquette d'a la comme ça n'i taga Bamakɔ alimentation caman na i b'anw ka fini sɔrɔ yen nɔ bon an ye baara in daminɛ depuis 2018 an bɛ nin baara la bon fini sɔrɔcogo fɛnɛ an bɛ programme dɔw de kɔnɔ an ni IER mɔgɔw bɛ baara kɛ an ye fini ko ɲɛɲini an ma don a la ten tɔ parce que sɛnɛkɛyɔrɔ de b'anw bolo c'est à dire c'est engrais tɛ kɛ u la an ka tiga filɛ nin ye engrais tɛ k'a la an ka fini filɛ engrais tɛ k'a la an kɛlen bɛ ka yɔrɔ ɲɛnama de ɲini ka fɛn ninnu sɛnɛ bon o bɛ bɔ dɔrɔn directement a bɛna di muso lafiya ma an bɛ san production de kɛ c'est à dire minnu bɛ taa kɔ kan minnu bɛ to yan nɔ consommer malien an bɛ fɛ ka fɛn ɲuman di Mali ma malien mɔgɔ ka se k'a dun o ye kelen filanan fana ye mun ye tuguni an ka fini sɛgɛsɛgɛlen don ani IER de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an tilala an bɛ test de kɛ test pourcentage mana mun na an bɛ baara kɛ n'o de n'an ka pourcentage y'a jira k'a fɔ nin fɛn nin minɛn tɛ se ka dun Afrique o min filɛ o bɛ annulé an bɛ dɔ wɛrɛ kɛ bon i b'a ye k'a fɔ anw ka marché international b'an bolo komi an ni alimentation dɔw bɛ baara kɛ Allemagne ani alimentation dɔw bɛ baara kɛ France taux d'Europe fana bɛ yen o taux mun fana bɛ yen nɔ n'o taux pourcentage tɛmɛna 4% ma an ka minɛnw tɛ se ka taa international la olu gɛlɛyaw b'an kan wa muso lafiya bɛ nin bɛɛ de ɲɛɲini ka nin bɛɛ traiter fɔlɔ ka sɔrɔ ka minɛn ta ka sɔrɔ ka bɔ n'a ye ka taa jamana kɔ. Ok Asan faamuyali sɔrɔla a la an y'o de fɔ an ko bi an ni muso lafiya mɔgɔw anw ni olu de bɛ ɲɔgɔn na bi n'o ye cɛsirijala wulila ka bɔ muso TV la ka na muso lafiya fɛnɛ kɔnɔna na an bɛna an bama n'o ye Safiyatu Wage marakamuso i ni sɔgɔma. Baasi tɛ tɔɔrɔ tɛ baasi foyi tɛ Safiyatu yala Safiyatu yɛrɛ bɛ baara jumɛn kɛ. Yani n ka don kuma kɔnɔ n bɛ sika nege fɔlɔ ka bɔ an cɛ n'o de ye awuzu bilahi mina seyitani rajim ka tila k'an sinsin Ala tɔgɔ barikama kan n'o ye bisimilahi rahmani rahim komi Ayisata Sumaworo bɔra ka fɔ cogoya min na pour que an kana segin ɲɔgɔn ma kuma kan an bɛɛ bɛ muso lafiya kɔnɔ donc a ye caman f'i ye an ye tagali minnu kɛ Dakar ani fɛnw na donc anw bɛ wuli ka jɔ la an faso ye an bɛ wuli ka jɔ la an denw ye an bɛ wuli ka jɔ la an muso ɲɔgɔnw ye an bɛ nin baara la muso lafiya b'a kɔnɔ volet camanba de fana b'a kɔnɔ min ye ka mɔgɔ minnu degunnen don burusi kɔnɔ k'u dɛmɛ mɔgɔ minnu hakɛ gɔsilen b'u la k'u dɛmɛ hali dugukolo daraki minnu ka dugukolo bɛ bɔsi u bolo n'a fɔra t'u bolo ni se t'u ye an b'o bɛɛ kɛlɛ kɛ donc o kɛlɛ o bɛ kɛ ka anw to réseau min kɔnɔ o de ye réseau interactif Afrique Europe AEI donc o volet dɔ de fana ye muso lafiya ye bon o muso lafiya ye an bɛ jɛ ka baara de kɛ ɲɔgɔn fɛ komi Asata y'a f'i ye cogoya min na bolokɔni dengeli tɛ bɛlɛ kan donc anw bɛ fara ɲɔgɔn kan de ka an bolo di ɲɔgɔn ma pour que an bɛ se ka baara kɛ a ka se yɔrɔ jan bon n'i ye muso dɛmɛ i y'a cɛ dɛmɛ i y'a den dɛmɛ bon aw ko sisan ko émission in o ye cɛsirijala ye n'i y'a mɛn ko cɛsiri yɔrɔ muso de don diɲɛ tɛ se ka kɛ fosi ye ni muso tɛ du tɛ se ka kɛ foyi ye ni muso tɛ sɛgɛn bɛ du kɔnɔ n'i y'a ye kɛnɛmamɔgɔw ye dɔ sɔrɔ k'a t'a la muso ɲuman de ma jɔ a du kɔnɔ sɔrɔ bɛ du kɔnɔ n'i y'a ye a kɛra yaada ye kɛnɛma muso de tɛ du kɔnɔ min bɛ a ka musoya kɔrɔ bɔ sinon ni fɛn o fɛn min filɛ nin ye n'a kɛra sutara ye du kɔnɔ du jɔsen don mɔgɔninfinya sabati sira don buna hadamadenya kelenya sira don an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o sira don
mais n'a fait bɔra a cadre kɔnɔ a bɛ na ni janya ye ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ na ni farafarali ye a bɛ na ni misimisi a bɛ na ni kɛrɛfɛdɛn ye donc ni muso y'i ka baarakɛta dɔn o si tɛ sɔrɔ société kɔnɔ donc anw sigikun ye o ye ka se ka o ban jamana kɔnɔ ni muso tɔw sera k'a faamuya ka u bolo di an ma an ka taa nin sira fɛ an bɛ degun caman kɔnɔ a ka ca Ala fɛ an bɛ bɔ o kɔnɔ donc bɛ ne fɛ ka i ka kuma jaabi. Ok, Safiatou yala muso lafiya a yɛrɛ baara a dayɛlɛ kuma ni bi cɛ a bɛ taa wagati joli la? Ne hakili la Aseta ye a fɔ 2018 muso lafiya dayɛlɛ mais réseau interactif o bɛ yen depuis 2010 an b'o kɔnɔ an b'o baara la donc muso lafiya n y'a f'i ye a volet dɔ bɛ yen bon a daminɛ ni bi kɔni cɛ an bɛ ka baara kɛ an ma salaya don kelen tuma bɛɛ produit bɛ bɔ komi aw yɛrɛ y'a ye cogo min aw ye muso f'i ye o tun bɛ baara la donc san kalo 12 an kɔni bɛ nin en tant que bolo ma jɔ doli la da kɔnɔ dumuni dilanni tɛ se ka dabila parce que ɲɛnamaya yɛrɛ o jɔ tɛ nin dumuni donc an kɔni b'a kan diɲɛ don o don stock dɔ bɛ ban parce que dɔ bɛ ka da an bɛ o de kan. Yala aw ni association wɛrɛw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka baara kɛ? An ni association bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka baara kɛ n y'o de fɔ sisan n ko bolonkɛni den kelen tɛ bɛlɛ ta n'i y'a mɛn ko ɲɛtaga dɔrɔn o y'a sɔrɔ i ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ ni e bilala i kelen na ɲɛtaga ko kuma t'o ye fɛn o fɛn n'i ye kelen ye ka ban donc ɲɛtaga ma sabati donc anw ni musow bɛ baara la toujours. Ok, o kɔfɛ waati dɔw la an y'a kuma mɛn ko aw ni association dɔ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye Petite Taille Ala ye minnu lajarabi surunya na k'an ni olu bɛ baara kɛ yala hali bi anw bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ wa walima u ka baara ɲɔngirila de? Alhamdulilayi rabil alamina anw n'u bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ anw bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ halisa ne hakili la nin ko in komi a ma kɛ ko sudalen a balila sinon o tun kan k'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ mais ni ko min balila mɔgɔw ka activités tɛ kelen ye n'i ko k'i bɛ taa tun mɔgɔ kan cogoya dɔ la i b'a ka ko dɔ bali ou bien a bɛ se ka kɛ empêchement b'a sɔrɔ a tɛ se ka na donc o sababu de la o ma se ka ye kɛnɛ kan sinon halisa an b'u bolo de ɲɔgɔn na. Yala aw ka baara in kɔnɔna na ka daminɛ 2018 ka na bila 2025 la a ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ? Baara foyi tɛ yen ko gɛlɛya t'a la i mana baara daminɛ diɲɛ na n'i y'a ye gɛlɛya t'a la dɔrɔn c'est que i ka baara in a ma réussir et puis nafa tɛ baara la fɛn nafama o nafama a bɛɛ dabɔra gɛlɛya de kama mais gɛlɛya n'a taw ta anw kɔni an ye solution ɲini an ka gɛlɛya la a tɛ se ka kɛ an bolo nɔgɔya ye cogo min donc an bɛ o baara de kan toujours gɛlɛya mana fɔ k'a bɛ na cogo cogo anw b'a kunbɛn ni an ka musoya fɛɛrɛ ye donc a dabɔra o de fana kama donc an bɛ an ka baaraw kɛ o kɛcogo ye. Yala aw ka muso lafiya a bɛ ka musow dɛmɛ ka baara in kɛ walima k'u kalan baara la ka se k'u former don nataw la u ka se ka a k'u yɛrɛ ye yala aw ka muso lafiya b'o o baaraw kɛ wa? Anw bɛ musow dɛmɛ k'u former hali filɛ ka Petite Taille min fɔ an b'u dɛmɛ k'u former a ka ca Ala fɛ fɛn fɛn former la yan u bɛɛ ye baara in ɲɛdɔn u bɛɛ bɛ se k'a k'u yɛrɛ ye o b'a kɛ u b'a nafa fana sɔrɔ minnu b'a kɔnɔ yan n'u b'a baara kɛ u former la u y'a dɔn u b'a kɛ muso lafiya la cogo min na u bɛ se k'a kɛ u yɛrɛ ye ten donc o nafa tɛ ban hali a ka da n'a nege b'i yɛrɛ la i b'a kɛ ni kɔɲɔ b'i bolo i bɛ se k'a k'i yɛrɛ ye bon i b'a kɛ fana i b'a feere donc o ye nafa caman ye min tɛ ban donc o bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ. Yala don nataw la laɲini jumɛn b'aw bolo bakuruba la projet jumɛn b'aw bolo don nataw la? Don nataw la projet min b'an bolo halisa anw bɛ musow wele an ka bɔ sigili la ka bɔ dakasunɔgɔ la ɲɛnamaya yɛrɛ ma da lafiya kama ɲɛnamaya danna de i ka wɔsi i k'i wɔsi k'i nafa sɔrɔ mais n'i y'i da ka ban adamaden fɛn o fɛn ni e tɛ fosi la ɲani o ɲɛ donnen don dɔ kɛbali la mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye sumama yɛlɛmala ye foyi tɛ ɲɛ kan na k'a bɛ na ka tɛmɛ e sigilen kɛrɛfɛ dusukasi tɛ dusukasi la o bɛ e kan
donc ni wulila ka dɔ kɛ en tant que mɔgɔ yɛrɛ bolo bɛ baara la i tɛ sigi ka hami yɛrɛ ɲɛ sɔrɔ n'a mɔ k'a fɔ ko ka da i fari la ka ko ye o kɔnɔ donc toujours i b'i ka activité de la donc an kɔni bɛ musow ladi dɔrɔn u ka wuli ka dɔ kɛ komi anw b'a la k'a kɛ cogo min na an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma pour que an bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ don nataw la a ka di anw ye hali bi an minnu bɛ ɲɔgɔn bolo an ka to ɲɔgɔn bolo ka sɔrɔ k'a kɔnɔ an kana dɛn mɔgɔ la an ka kɛ an yɛrɛ an ka jɔ an yɛrɛ kuru la besoin min mana nana an ka se k'a satisfait ka sɔrɔ an ma taa an kun suli mɔgɔ la donc anw bɛ o ba de kan bon an bɛ fɛ ka taa o kan an bɛ ala deli fana toujours dɔ de ka fara an ta in kan ka taga a kana se ka jigin cogoya min. Safiyatu an b'a dɔn foyer kɔnɔ ani baara gɛlɛya b'a kɔnɔ yala i bɛ ka se ka foyer ani baara in i bɛ ka se k'a kɛ cogo jumɛn na yala e ye fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ a la. ne ye o de fɔ n ko musoya ye fɛɛrɛ de o ye tiɲɛ ye i mana kɛ duguba kɔnɔ cogo o cogo o tɛ se k'i ka wari ɲini sira bali parce que n'i y'a ye i bɛ nin kɛ i bɛ ka nin kɛ toujours foyer de kama donc mɔgɔ ka foyer baara heure i b'o bɔ i ka fɛn ɲini heure la k'a bɛɛ bila a dan ma donc n'i y'a bɛɛ bila a dan ma i b'i hakili to i ka foyer la i b'i hakili to baara la dɔ tɛ dɔ tiɲɛ fo ni i yɛrɛ ye salaya don baara kɔnɔ mɔgɔ kɔni n'i ye salaya don baara kɔnɔ cogo o cogo dɔ bɛ taa k'i to mais n'i sera ka makan i bɛ se k'a fila de sɔrɔ ka sɔrɔ fan si ma jigin o si tɛ taa cɛsiri kɔ komi aw yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ko cɛsirijala donc n'i y'a mɛn ko cɛsirijala dɔrɔn a kɔrɔ de i ka wuli ka dɔ kɛ ka jɔ i kolo la donc nin fɛn o fɛn min filɛ nin bɛɛ fɛɛrɛ bɛ muso bolo fo ni i y'i ban a ma n y'a fɔ cogo min na ka tila ka saniya don a la mais a si tɛ taa timinandiya kɔ bon an y'a ye an ka sisan musow salaya de b'o olu la kojugu musoya ni salaya tɛ se ka taa depuis lawale fan fɛ yɔrɔ bɛɛ kojugu muso kɔni n'i kɛra salabagatɔ ye dɔrɔn c'est que e yɛrɛ ka musoya i m'a kɔrɔ o degun o de bɛ muso caman kan sinon foyer baara ani nin ne hakili la a bɛɛ de ye baara kelen ye parce que a bɛɛ bɛ kɛ foyer dɛmɛli de kama a bɛɛ bɛ kɛ pour que ka se ka ko dɔ de sɔrɔ min bɛ se k'i ka denbaya nasinsin ka kɛ i yɛrɛ sago ye. ok cɛsirijala yɛrɛ tɛ taa ni saliya ye saliya ni cɛsirijala olu yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn taama ɲɔgɔn ye an bɛna Asan Sumano ma yala Asan don nataw la baara jumɛn bolodalen don muso lafiya mɔgɔw bolo ka se ka muso lafiya yɛrɛ yakubaya ka taa diɲɛ fan bɛɛ fɛ baara jumɛn bolodalen don aw bolo. o diyara n ye bon don n'a nataw la baara min b'anw bolo fɔlɔ komi an ye question daminɛ muso lafiya yɛrɛ sinsin bere dɔ bɛ yen o ye migration ye an tun b'an bolo kuma kɔnɔ bon i b'a dɔn anw bɛ kɛlɛ la c'est à dire mɔgɔ minnu bɛ bɔ Mali la Afiriki dugu la ka taga ji kan Senema sira fɛ ka taa Europe c'est à dire anw b'o kɛlɛ de la anw bɛ fɛ c'est à dire mɔgɔw ka t'u faso kɔnɔ ka baara kɛ financement ka di jeunesse ma parce que n'i y'a ta k'a jateminɛ mɔgɔ min caman bɛ bɔ farafinna ka taa sa ji kan ka taa sa kaso jugu kɔnɔ ka tagama u sen na désert kɔnɔna la ka bɔ Gawo ka t'u yɛrɛ sɔrɔ Burkina ka bɔ yen ka taa Tamanrasset ka bɔ yen ka taa Agadez ka bɔ yen ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ fo Libi a bɛɛ bɛ kɛ gɛlɛya ni degun dɔ kɔnɔ bon anw filɛ hali muso caman bɛ yan n'i y'a ye muso lafiya muso composé don n'o musow de ye mɔgɔ minnu bɛ yen minnu ka mɔgɔw tora ji la minnu cɛw talen don k'u to minnu balimakɛw tunnen d'u la o fana tun b'an ka tile kɔnɔ an y'a ye o musow man kɛ denkɛrɛfɛ musow ye musow ka bɔ so kɔnɔ u ka n'u fara ɲɔgɔn kan c'est à dire degun dɔ b'e la degun dɔ bɛ ne la n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kɔnɔ n'an ka degun fɔ ɲɔgɔn ye o ka fisa mɔgɔw ma a ka fisa ni sokɔnɔsigi ye o fɔlɔ de ye filanan fɛnɛ ye min ye tuguni musow ka fara ɲɔgɔn kan u ka ɲɔgɔn ka quotidien dɔn ani fɛnɛ de ye activité génératrice nin ye activité in tɛ se ka mɔgɔ bali diɲɛ foyi la wa a b'a to fɛnɛ i bɛ fɛn min dilan i bɛ se k'a feere i b'i musaka bɔ a la parce que n'i y'a ye mɔgɔw bɛ taa sa ji kan u bɛ taa sa u bɛ to kaso juguw la parce que mɔgɔ minnu b'u kɔ u hakili b'o de la bon n'anw yɛrɛ ye sokɔnɔsigi dabila ka wuli ka dɔrɔmɛ kelen bɛ dɔrɔmɛ fila ye o k'u ta ɲini u yɛrɛ an fɛnɛ b'an ta ɲini an yɛrɛ ye nɔnɔ tɛ dɛrɛ tiɲɛ mɛ ni bɛɛ ye dɔ k'i ka fan na ko tɔ bɛ ɲa wala wagati n'a nataw la anw bɛ fɛ ka wuli ka jɔ min kɛ o ye vraiment ka chômage kɛlɛ
jamana kɔnɔ wa muso minnu bɛ yen n'u kɛlen bɛ chaque fois u sigi k'u bolo fila da u sen na k'a fɔ ko fa de bɛ taa ɲini ka na denw b'u bolo u sigilen don u tɛ foyi kɛ anw bɛ na sensibilisation de kɛ sensibilisation min b'a jira musow ka bɔ musow ye du pilier de muso bɛɛ ka dɔɔni kɛ bɛɛ ka bɔ sigili la ani bɛɛ kɛrɛfɛ wa musow k'a dɔn fɛnɛ u bɛ nafolo minnu ɲini u ka na siniɲɛsigi de k'u denw ye n'i y'an ka mɔgɔkɔrɔbaw lajɛ u ma kalan dɛ mais an ka mɔgɔkɔrɔbaw ye siniɲɛsigi kɛ u ye sɛnɛw kɛ o jagofɛnmisɛnninw feere i b'a ye i ka furu tun bɛ kɛ tuma min na musokɔrɔba tun bɛ bɔ ni sanu de a ma kalan dɛ mais a ye sanu wari kɛ a ma bɔ yɔrɔ wɛrɛ dɛ a y'a bɔ dugukolo de la a y'a bɔ wa dugukolo min fana don a kun tun ma anw mɔkɛw de ka baara kɛ k'an faw ka baara kɛ sɛnɛkɛyɔrɔ fitinin min b'u bolo u kunnen ninnu ye fo muso ka kun n'i ka sɔrɔta ye o ye kelen wa ne bɛ min ye sisan nɔ farafinna musow la o ye musow bɛ nin sɛgɛnba kɛ i bɛ soli ka bɔ bamakɔ yan yɛrɛ circulation na i b'a ye i bɛ muso ta ye mais i bɛ cɛ kelen de depuis fajiri n'i wulila ka se sugunɛbɔya la i bɛ muso ye katakata ne kɔnɔ foyi t'u kun namasa nafɛnw u bɛ disperser bamakɔ sugu bɛɛ la wa musow kɔnɔ sɛgɛn n'o ɲani bɛɛ ye i bɛ bali mun na dɔrɔn u bɛ t'u ka wari bɛɛ cɛ dɔrɔn u b'a bɛɛ don kɔɲɔ la a bɛ kɛ comme sanji bɔ wasi kɔɲɔ bɛ yen furusiw bɛ yen mais musow k'a dɔn u bɛ ka wari min ɲini u kan ka a nafa de sɔrɔ n m'a fɔ kɔɲɔ ninnu tɛ nafa ye mais dɔ ka bɔ c'est à dire tiɲɛni na parce que diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi diɲɛ tɛ kɛ comme a kɔrɔlen dɛ diɲɛ bɛ ka taa ɲɛfɛ de wa musow kan ka fara ɲɔgɔn kan ka to ka nin sensibilisation kɛ musow bɛ nafolo minnu sɔrɔ musow kan ka kɛnɛya u denw ye ka kɛnɛya k'u cɛw dɛmɛ ka kɛnɛya ka don u ka gaw la e tun bɛ fɛ o de fɔ ka fara kuma kan. Yala muso lafiya maaw Aïssata aw ka baara in kɔnɔ k'a daminɛ 2018 ka bila bi la nafa b'a la wa a ye nafa dɔ sɔrɔ a ni nafa sɔrɔla nafaw ye jumɛn ye an bɛ Ala fo k'a barika da depuis 2018 an b'an ka partenaires financiers fo olu ye Alimanw ye anw bɛ yɔrɔ min na yan nɔ Ala k'u sababu anw bɛ yan bi o y'a nafa fɔlɔ ye nafa filanan ye mun ye diɲɛ y'anw kodɔn telew y'anw dɔn arajow y'a dɔn jamana maramasaw y'a dɔn k'a fɔ muso cɛsirilen dɔw bɛ commune 1 na minnu bɛ dun ka fa sabatili kama minnu bɛ jamana taaɲɛ kama o y'a dɔn ye a dɔnni fana dɔ ye mun ye ni seliw sera ni kɔɲɔ bɛ mɔgɔw bolo bɛɛ b'i ɲɛsin muso lafiya ma a ye na a kana ninnu ka juga bila an ka juga mana taa bamakɔ alimentation o tigi bɛ tila ka segin tuguni ka na sanni k'an fɛ o ma sɔrɔ foyi fɛ musow ka bɛn n'u ka keleya depuis 2018 fo bi muso lafiya mɔgɔw y'u ka juga quantité daminɛ cogo min fo ka se bi ma o ma yɛlɛma u ka fini dosi u y'a se yɔrɔ min ma fo ka se bi ma o ma yɛlɛma wa an ka tigadɛgɛ an bɛ tigadɛgɛ dilan sisan k'a sigi tigadɛgɛ bɛ ban o dugusɛjɛ an bɛ Ala fo k'a barika da o la an bɛ baara min na maliyɛnw y'a diya don an na wa an yɛrɛ consommer maliyɛn don dɛ wa mɔgɔ min yɛrɛ fana b'a baara kɛ a bɛ du bɛɛ ka famille na ne bɛ se k'a fɔ o y'a a nafa belebele ye wa a nafa belebele dɔ fana ye min ye muso yɛrɛ minnu b'a baara la u bɛ ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan u bɛ wuli ka se ɲɔgɔn ma so u bɛ ɲɔgɔn yɔrɔ dɔn u bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye n'o bɛ jɛ o jɛ la ne hakili la taa ɲɛ b'o la. ok faamuyali sɔrɔla o la o kɔfɛ jɛmukan yɛrɛ bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ ma nka yan'o cɛ an bɛna Safiyatu ma yala ni maa min bɛ fɛ ka don muso lafiya la aw bɛ lasɔrɔ cogo di. Alhamdulillah anw bɛ yan Kedugu la yan komi an ka yɔrɔ dugulen tɛ an bɛ réseau sanfɛ ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka don n'i sera an ma yan dɔrɔn problème fosi t'a la ni Ala ka jɛ critère min fana b'a la a tɛ ka bɔra sisan nɔ k'a fɔ muso minnu cɛw taara tuma la ni u ma se ka na n'u musow b'u bɔ yan donc an ka fɛn fanba ye a basé bɛ olu de kan pour que ka se ka adamaden mɔgɔw ɲinɛ u kan u yɛrɛ la o kɔfɛ yala appel jumɛn b'i bolo bi muso minnu bɛ so kɔnɔ n'u tɛ ka bɔ u tɛ ka se ka dɔ k'u yɛrɛ ye don o don foyer kɔnɔ kuma misɛnninw ka ca nansɔngɔ dafa a problème ka ca yala kumakan jumɛn b'i bolo ka di olu musolakaw ma min bɛ kɛ sababu ye olu fana bɛ se ka wuli ka dɔ k'u yɛrɛ ye cogo min. Alhamdulillah welewelekan min bɛ ne bolo k'a lase musow ma surtout an denw an bidenw minnu bɛ furuso kɔnɔ u k'a dɔn k'a fɔ ko furu ma dabɔ dali kama so kɔnɔ
furu ma dabɔ k'i pari k'i sigi salon kɔnɔ k'i ɲɛ jɔ i cɛ la furu dabɔra e nana furuso kɔnɔ i bɛna balimaya de kalan i bɛna sindiya de kalan i ma na fana k'a fɔ ko cɛ ka e doni a kun na k'a jɔ ni e ko e tɛ fosi kɛ ni charbon sɔngɔ wulila ko cɛ ni minɛnko safinɛ banna ko cɛ an m'o ye an masaw la an denw bɛ furuso fana kɔnɔ bi u m'o ye u baw la sisan u yɛrɛ kɛlen bɛ k'o mɔdɛli kura min ta ka na ka na k'u sigi ni kun ye ne b'a f'u ye n ko o tɛ an danbe ye i y'a ye mankan cayalen don furuso kɔnɔ furu bɛ don bi hali a tɛ san yɛlɛma furu bɛ sa n'i y'a sɛgɛsɛgɛ a foyi tɛ dɔ kɛbaliya kɔ n ko n cɛ ka nin di a ma taa kɔɲɔyɔrɔ la a m'a di n ko cɛ ka nin di n bɛ nin kɛ a m'a di o wajibiyalen tɛ cɛ kan min wajibiyalen bɛ cɛ kan muso bolo a k'i kɔnɔbara sɔrɔ k'a lafa a ka se ka fini sɔrɔ k'a don i la a mana kɛ fini sugu sugu ye n'a se kɛra min ye k'o don i la mɛ k'a tɔ kɛ ko a man ka kɔɲɔ wari di yan a man ka nasɔngɔ dafa di yan ayi o tɛ an ka danbe ye an ka furuso kɔnɔ cogoya si la denmisɛnninw ka wuli u ka dɔ kɛ u ka cɛw dɛmɛ foyer kɔnɔ charbon mana ban u k'u jija u yɛrɛ ka se k'o dɔ kɛ nasɔngɔ minɛnko safinɛ u yɛrɛ k'u jija ka dɔ kɛ karisa don o don a di a bɛnnen bɛ fɛn min na o de ye masa aramaniya a ma bɛn jɔsi la hali mɔgɔw woloden diɲɛ don o don ka ni jɔ i ba ma nin di yan e tɛ foyi kɛ walayi i b'a dusu tɛ diya i kɔrɔ kuma tɛ i furukɛ ma donc an denw ka wuli u ka sabali u ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye u kana ko bɛ bila ko cɛ pour que anw yɛrɛ denbatigiw anw dusu bɛ se ka suma u ka sigi u ka furu la u k'u ka furu kɛ komi u y'a ye u masaw la cogo min na ani n'u y'a ye u mɔmusow la cogo min na u ka to an danbe kɔnɔ u kana bɔ an danbe kɔnɔ o de tun bɛ ne bolo k'a lase musow bɛɛ lajɛlen ma ka tila k'a yir'u la u buranw t'u faden ye u buranw t'u sina ye u buranw y'u ba de ye ni e ma ban i woloba la so kɔnɔ n'i taara cɛ ba sɔrɔ yen nɔ i ba de don ni cɛ ni muso m'a den bange k'a kɛ fɛn ye e t'a sɔrɔ janko k'e ka t'i sigi a kunna an denw de b'a la sisan ko fali ni wotoro bɛ so kɔnɔ walayi i cɛ ba tɛ se ka ni e ta ma kɛ fali y'i bolo so kɔnɔ ni e ta ma kɛ wotoro ye i ka so kɔnɔ i cɛ ba tɛ se ka ko y'i bolo abada i b'i ba dugawu ɲini to i ka n'i cɛ ba dugawu ɲini ten i b'i fa dugawu ɲini to i ka n'i cɛ fana fa dugawu ɲini ten tɔ cɛ ka barika sɔrɔli du kɔnɔ cɛ ka du ka sinsin a bɛ sɔrɔ furumuso ɲuman de la so fɛnɛ jɔli k'a jɔ bɛɛ ka fɔ ko nin ye so dabada ye a bɛ sɔrɔ furumuso de la ni furumuso ma ɲɛ du tɛ ɲa an b'a ɲini an denw fɛ u ka kɛ sababu ye ka wari du kalan u kana sɔn wari du ci ni sababu ka b'u la u ka wuli ka bɔ dilan na u ka dɔ kɛ o de tun bɛ ne bolo k'a lase musow bɛɛ lajɛlen ma. Ok, Asa Amina Emma an b'a ye bi hali ni muso minnu sɔnna cɛsiri ma ka se k'a dɔ kɛ ka foyer dɛmɛ i b'a sɔrɔ furukɛ dɔw b'u imposer muso ka baara la yala e bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ i balimakɛw ye ani i cɛw ye cogo min u bɛ se ka musow to yen nɔ an ka se ka baara kɛ cogoya min na u yɛrɛ bɛ se k'an dɛmɛ yɛrɛ an ka baara kɔnɔna na. o ɲininkali diyara n ye ne bɛ min sɔrɔ ka fo la sani ka dɔ fɔ n balimakɛw ne bɛ dɔ fɔ n balimamusow la ni yɛrɛ fɔlɔ c'est-à-dire fɛn kuma mun y'i ɲa i fɔcogo kuma mun y'i tiɲɛ i fɔcogo c'est-à-dire fo musow ka don u kunkolo la k'u cɛw k'u fari fɔlɔ n'i mago b'i cɛ la an ka société la yan muso de ye fɛn min majiginen don an wolola k'o sɔrɔ an tɛ se k'o fari kuma fɔcogoya de bɛ kuma ɲa kuma fɔcogo bɛ kuma tiɲɛ n'i mago b'i cɛ la fɛn wagati la e bɛna bɔ ka taa baara la sini ne y'a to bi la k'a fɔ a baara bɛ bɔ a tɛ bɔ e taara ɲini debi tuma min na i b'i cɛ sigi a karisa e b'a ni dépense bɛ yen e bɛ nin kɛ e tɛna se ka ne ta fɛnɛ kɛ bon ne ye nin kalan in de kɛ ou bien ne ye nin formation in de kɛ ne bɛ fɛ k'a baara daminɛ i ka bonya n'i ka yamaruya kɔnɔ i mana o fɔ maliyɛn cɛ n'i y'o fɔ Sumaworo Kante si ye k'o fɔ Sunjata Keyita si ye o tɛ se ka ban o ma a tɛ ban mais kuma fɔcogoya ale bɛ kuma ɲɛ komi n y'a fɔ cogo min a fɔcogoya o b'a tiɲɛ mais min fana fɔ tuguni k'o fara a kan o ye muso ka fan ye cɛw ka fan ye min ye cɛw fana kan k'a dɔn c'est-à-dire ko musow b'u dɛmɛ de cɛ tɛ se du kɔnɔ dɛ cɛ ta ye du mais cɛ tɛ se du kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de
ka ɲɔgɔn dɛmɛ muso cɛw fana k'a lajɛ ka se ka musow faamuya u hakilina na k'u faamuya u kunkilenna na ka to k'an ɲininka olu fana de b'a jɛ olu fana ka d'an ye ka to k'an nɛgɛ hali n'an nana an ka jugaw baara kɛ don min na n'an ma wari sɔrɔ n'an taara sufɛla fɛ karisa e ka journée kɛra cogo di a ko bɛ cogo di an b'o k'u la cogo min na o fana k'o k'an na ten k'o kɛra dɔrɔn k'o bɛ ɲa ne bɛ o de fɔ a ka yɔrɔ la c'est-à-dire a fila bɛɛ ye kelen wa a maa fila bɛɛ ye kelen égalité de don an ka sinaya bɔ a la an ka juguya bɔ a la parce que mɔgɔ yɛrɛ bɛ f'u i diyaɲɛbaga de ma ani kanubaga n'i kanu mɔgɔ min kanu t'i la mɔgɔ min diyaɲɛ t'i la i tɛ f'o ma c'est-à-dire an ka furu don réalité kɔnɔ wa an k'a bɔ mensonge kɔnɔ n'an y'o kɛ sisan komi n y'a fɔ n ka kuma dɔ kɔnɔ cogo min na diɲɛ bɛ ka se yɔrɔ min na n tɛ muso diɲɛ bɛ ka gɛlɛya de wa musow n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma walayi diɲɛ tɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ ɲagaminen de don mɔgɔ min b'a kalama o diɲɛ ɲagaminen don mɔgɔ min t'a kalama o diɲɛ ɲagaminen don wa Mali kelen tɛ dɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ de wa musow bɛɛ de wulilen don k'u jɔ u sen kan komi n y'a f'i ye cogo min na anw bɛ voyager an bɛ taa yɔrɔ bɛɛ i bɛ taa Côte d'Ivoire i bɛ taa Dakar n'o y'olu duguw fɔ komi n ka tagali ka ca o yɔrɔ la i bɛ taa sɔrɔ musow bɛ b'u ka du kɔnɔ depuis fajiri wa n bɛna mun f'i ye muso dɔw bɛ yen nɔ o bɛ na modèle 4 modèle 5 de tobi tile kelen k'a bila frigo kɔnɔ sɛbɛnni kelen i bɛ na dɔrɔn i b'a kalaya c'est-à-dire mɔgɔw ka sɔn quoi n'a ma sɔn diɲɛ tɛ diya dɛ fo mɔgɔw ka sɔn kan'a fɔ vraiment nin ye cɛ baara nin ye muso baara ne bɛ n sigi ka n janga fauteuil kɔnɔ fo muso de k'a bɛɛ kɛ ka di yan cɛw ka bɔ o hakilinaw kɔnɔ quoi an ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que diɲɛ ka diya n'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ko a tɛ nɔgɔya dɛ ne bɛ fɛ k'o yɔrɔ de fɔ k'o fara kan vraiment mɔgɔ ne b'a lajɛ cɛw cɛ bɛ ne lajɛ muso TV kan cɛw vraiment a y'aw musow kɛ aw dɔgɔninw ye a k'u k'aw baw ye a k'u k'aw musow ye a k'u k'aw balimamusow ye n'i y'o kɛ dɔrɔn i bɛ lafiya tɔgɔ y'a jara ka bɔ muso lafiya la a bonya ma diyara n ye o ye kuma min fɔ o bɛɛ ye tiɲɛ ye an bugɔ awɔ muso lafiya an ɲɛ t'a sɔrɔ a la yɛrɛ de awɔ an bɛɛ ka wuli k'i jɔ an k'an cɛsiri de ye musoya danbe ye an cɛw dɛmɛ awɔ. Ne tɔgɔ ye Jɔnkunda Sidibe ne bɛ baara kɛ muso lafiya la donc an bɛ yan nɔ an bɛ baara caman kɛ an bɛ finiw dilan an bɛ tigadɛgɛnw dilan an b'u bayɛlɛma an bɛ t'u feere n'an ye musaka min sɔrɔ an bɛ taa kɛ ka an ka denbaya dɛmɛ dɔɔni dɔɔni an ka wuli an ka cɛsiri an ka baara kɛ an yɛrɛ tun bɛ sɔgɔdɔ sigi de la Ala ni Ayisata sababu an wulila ka na dɔ kɛ an yɛrɛ ye alhamdulilayi bi a ye nafa caman de ɲɛ an ye donc mɔgɔ mɔgɔ bɛ so kɔnɔ an bɛ welelikan bila u ma u ka wuli ka dɔ kɛ. Ne tɔgɔ Amara Nuhum Keyita bon ne bɛ se ka mun kɔni fɔ o ye ne bɛ mun dɔn o la o ye muso cɛsirilenw ye muso mun engagélen don muso tɔw ka tagaɲɛ la ne yɛrɛ bɛ ne a bɛ san damadɔni bɔ n bɛ musow sɔrɔ baara la activitéw la walasa ka nafasɔrɔ sira dɔw sɔrɔ a la donc ni Ayisata an bɛ ɲɔgɔn dɔn nin y'a san caman ye an ye yɔrɔ caman kɛ ɲɔgɔn fɛ m'a dɔn fɛnɛ muso min don a tɛna bolo jigin muso lafiya ko la vraiment engagélen don pour que musow bɛ se k'u ka yɛrɛmahɔrɔnya ta cogo min na financièrement k'u gulonnen bɔ cɛw la comme a y'a signalé cogo min na caméra kɔfɛ dɔrɔn tɛ dɛ m'a ye a bɛ vraiment engagélen don musow ka ko la quoi a ka communication ka ɲi a bɛ a essayer hali ni furukufurukunin dɔw fɛn n'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ climat apaiser vraiment tout ça a bɛ mɔgɔw interpeller quoi musow kan ka baara de kɛ walasa ka cɛw dɛmɛ so ko caman bɛ yen i bɛna sɔrɔ i ka so i yɛrɛ dabali bɛ ban a ma taa ɲini cogoya wɛrɛ la a ye baara de kɛ k'a sɔrɔ bon n'i ye muso privé a ka baara la a ka yɛrɛmahɔrɔnya la a bɛ na ni tiɲɛni ye muso dun filɛ nin ye société ka taa ɲɛ société ka développer vraiment a bɛ dépend musow de la n'i ye musow kɔni privé u ka droit la k'u kɛ kɛrɛfɛdɛn ni fɛnw ye i b'an ka société wele a ka régresser de an dun bɛ ka taa ɲɛ de ɲini walasa an ka se ka ku tɔw la an n'u ka jɛ ka baara kɛ muso lafiya b'o hukumu de kɔnɔna la ne bɛ mun dɔn u ka produit bɛ feere yɔrɔ caman na. Ok, faamuyali sɔrɔla la. Ok, nin tun ye aw ɲɛ garizigɛ ye bi cɛsirijala kɔnɔna na an ka cɛsirijala bi an nana di muso lafiya maaw ma u bɔra ka min fɔ a ma kɛ ko dogolen ye ne ni aw cɛla la an bɛɛ y'a ye wa a ma kɛ kɔnɔdimi yɛrɛ a kɛra ɲɛdimi de ye parce que aw yɛrɛ ɲɛ b'u ka baara kɛlenw na yan finiw bɛ yen juga bɛ yen tigɛdɛgɛ ani kokow dilannen zira nin bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna na o de kama sokɔnɔsigi an musow an k'a dabila an ka wuli an ka se k'an ka ga minɛ n'an bolo fila ye an ka wuli an ka se k'an ka furu minɛ ba la an ka wuli an ka se k'an ka jamana dɛmɛ an ka sigidaw
farafina bɛɛ lajɛlen ni muso sɔnna dɔrɔn o ye diɲɛ yɛrɛ jalen ye musolakaw an ka jija dɛ cɛsirija la n'Ala sɔnna ma aw ka sɔgɔlen to aw ka teleso mandi la don nataw la an ka jala an bɛ taa di min ma a tɛna kɛ maa dogolen ye aw bɛ n'a ye n'Ala sɔnna ma aw k'an bɛn